Bitnani bere ki bana yere. Aturu bani. Ni bitnani duki bana de. Aturu bi bayre kene ya. Taba tena sabo. Nani tuba sabe. Nganyina ko ni jana ami ala ko ka ko imando. Nani abara nyine. Nani mi be jira nyine. Ana nyoka na che. Aka tani samu gayi. Dan ora ami ala ko ka barkada o yoranina. To amne ta fukana. Moli tuku bina na ka bona e ma. Bubo moti. Bubo marikala. Amye détail mogoy ami angurota a détail ne ko baye madame Traoré Sala Diallo nani me marché wa ka soro tugo mina yoro be ma wuli parce que ngene di chayara nani mbole me masina ya fanfe wole nani be suko kono mofti madame le fo Togo kurutum konate amba ta kemen binani par exemple na chaara domi amba ta udo na ma ci fe domi togadi amba fere tanda le bidaka ko kiliya ngana sugu kurala ngana saniga yande jega sugu jega abi de pa mobli na choya woni mobli chaara domi ati bibi na dogara domi ati bibi yela debni ku yawanda mlana na ira jega bi bara doba a club bakelega mene min zurala titbe wa woro wa shegina karo karo tnen tega kura de ni nani ba da mina karo de saba abibo na bora fakata se karo de mugama abishaya dan na te no ka doro abido ya otnani mi mara glaci de la e frigo kolona ami glaci baro de sanga a tiaka a ko a glanganye pour que chini kilomna sura kan cogo mina a be feru mu i bi ka frigo san yere mais i ba si yoro mais i bo sara bon glanma yɛrɛ ka tinɛninko la o ye a gɛlɛyali a minɛ yɔrɔ la bon i b'a glaci ta ka taa yen nɔ i bɛ taa sa gɛlɛya la bon ni a ma nɔgɔ cogo modèle dɔ la sira fɛɛrɛw ni dépense ani bɛna dépense min k'a la ɲa a ka ca kojugu. Bitɔni de b'an bolo ka taa kungo kɔnɔ ka taa an bɛ dasi bari san n'an y'a san mɔgɔw b'an bolo kungo kɔnɔ u b'a ci n yɛrɛ ka mɔbili dɔ bɛ fa jɛnɛ bi a bɛ cɛ ka taa na jɛnɛ a bɛɛ kana donc n'an ye dasi kara n'a nana toujours an b'a ni dasi kelen feere dɔw bɛ n'an san bolo ka taa n'a ye Bamakɔ fa bɛɛ fɛ ka t'u ka ɲin'a na. An ka mobili bɛ taa kungo kɔnɔ faamaw b'u minɛ kuma dɔw yɛrɛ mobili bɛ minɛ sani i ka mobili kala bila ka se i ka jɛgɛ tila kelen bɛɛ bɛ tiɲɛ faamaw ka foyi t'a la ji baara de don n'a ɲuman nana anw bɛ dɔ sɔrɔ mais n'a ɲuman mana anw de ta ye perdu hali n'i taara ni gilasi ba kelen ye kungo kɔnɔ ni 200 tiɲɛna c'est fini a bɛ woyo a formelen t'a kɔnɔ a bɛ woyo mais ni turu ser'i ma o de don ni turu ma s'i ma gilasi yɛrɛ tɛ kungo kɔnɔ i ka jɛgɛ san gilasi de bɛ na degun b'an kan dɛ n'an ko ko degun t'an kan jɛgɛ sugu na an ye nkalon tigɛ degunba de bi yan. an ka yɔrɔ nɔgɔlen don ɲamacɛla fɛnɛ t'an bolo hali n'an ye yɔrɔ furan ɲama b'an degun yɔrɔ nɔgɔlen don f'an ka a ɲamacɛla de sɔrɔ an bɛ se ka ɲamacɛ cogoya min na k'an ka yɔrɔ jɛya a ka di dɔw olu ka don yan ala ni ji nɔgɔ ni fɛn fɛn tɛ se ka na o gɛlɛya b'an an ka salen wari bɛ minɛ hali ɲamacɛ 16 min nana k'a sigi Mali la a bɛ yɔrɔ bɛɛ la yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ɲamacɛ minɛ bɛ yen nɔ a nafa tɛ yen mais n'i ye ɲamacɛla nalen yan nɔ fo n'an y'an bolo fara wari kan ka bɛɛ ni luwe ka na a jɔ ka ɲama k'a kɔnɔ wa logo sugu mɔgɔ yɛrɛ b'u ka ɲama k'a kɔnɔ a b'u kɔnɔ ko faamaw de nana n'a ye an bɛ degun ni gɛlɛya ni sɛgɛn de la yan foyi t'anw kan yan ni ji dɔgɔ bɛ mun bɛ yan nɔ a bɛ bɔ fo sanfɛ jɛgɛji tɛ dɛ wuluwuluji de don wuluwuluji de don a ji ciyo kun filɛ duguma a bɛ bɔn jukɔrɔ la gitɔrɔn jukɔrɔ ka na kun bɛn yan nɔ an ka feerekɛyɔrɔ yɛrɛ wuluwulu de don wa a bɛ taa fo Misira ka ko jɛgɛji don jɛgɛji tɛ dɛ san kalo 12 ni wuluwuluji bɛ jigin an kan yan an ka jɛgɛji tɛ.